Tarata utikalo kile bisaban kele samba flani muwan kele amunu sogole mana hanga fuli boyifu au sigiyorola. Sideo ka fokambe jekulu ka kankana tamana malikono septem kalo kile duru nata. Nyoka kuna fundi kene sigile. Sideo ka fokambe jekulu nyamogoba ye Nigeria jamana kuntigi koro Goodluck Jonathan ye. Abena tamana malikono kata septem kalo kile duru la kasi atle wulunflama samba flani muwan kele. Franchela fanga koloshili na kimeni hukumu kono. Kuma nyogoyon bena boli jekulu kerenkereni kelen sigiliko siga foba jamana joli kurakula ani franchela fanga kuntala koka. Ni CNT conseil famba sona gouvernement ka para bolodali PAG ma utikalo klifla a fonyo konko kuma be sina halibi. Ministre nyamoko ni politiki mokoto ye lajɛ min kɛ PAG kan u hakililaw ma kɛ kelen yɛlɛma doni na politiki ko ni fanga bulon cogoya la ani kalata nataw labɛn cogo la. Adamadenw ka hakɛw lafasa jɛkulu CNDH ye laseli kɛ Sumailu Bube Maiga ani Madame Buhari Fili Sisogo minɛni kan. A laseli nimero ye fu 14 2021 CNDH ye. U y'a jira ko tabolokura min bɛ ka di kiiri sɛbɛn dɔw ma ɲangilibaliya kɛlɛli la Mali kɔnɔ ka ministre ɲɛmɔgɔw kɔrɔw ni nafoloko ni wariko ministre kɔrɔw minɛ k'u lamara bolokɔrɔ k'u sigima jɔlenba kɛcogo fɛ kosɛbɛ. Jamana sariya sunba min tara san 1992 février kalo tile 25 bɛnkan minnu tara diɲɛma ɲɛna adamadenw ka hakɛw labɔtoli la politiki ko adamadenya ko ani seko ni dɔnko nasira la olu bɛ dansogo walew kɔ nka a bɛ kɛ sariya kɔnɔ. Adamadenw ka hakɛw lafasali jɛkulu bolo mɔgɔw ka hakɛw lakanani ye baara ye bɛɛ niyɔrɔ bɛ min na. N'an taara lamɛrikɛn jamana la, lamɛrikɛn jamana sɔrdasiw ye Afganistan bila. Lamɛrikɛn jamana tun ye sɔrdasiw ci ka taa Afganistan kɛlɛ o san 20 ye nin ye. A sɔrdasiw labanw ye jamana bila kunu tɛnɛ utikalu kile 30 san 2021. U taara ka jamana to talibanw bolo. A tun kɛra kɛlɛbanbali ye u ni ɲɔgɔn cɛ. Tuma min na lamɛrikɛn jamana mɔgɔw laban ye pankuru ta ka Afganistan bila nisɔndiya mugu caman cira talibanw fɛ k'u ka sebaya jira u ka jamana bɔli la sɔrdasi dunanw bolo. Lamɛrikɛn jamana sɔrdasiw ye Afganistan bila lɛrɛ 24 ka kɔn utikalo kile 31 ɲɛ. Sabula u ka jamana kuntigi Joe Biden de tun y'o layidu ta k'u ka sɔrdasiw bɛɛ Afganistan bila ka bɛn n'o don ye. Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na aw k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kan.